aw ye maa miliyɔn caman ye k'aw sigi ka Maliba TV1 ale ka kunnafoni o sentelima o waati sɔrɔ nin ye a waati selen ye ka bɛn bi alamisa ma marisi kalo tile 12 san 2026 tasuma kasara min ni o ye Medinakura sugu ale sɔrɔ n'o kɛra sababu ye ka julaw olu dɔw kɔni kasara u bolofɛnw na maraba jɛkulu olu filɛ ka balodi kɔni o kɛ ka ɲɛsin o ma kasarabatɔ olu ma min baaraw kɔni ɲɛminɛna mara cɛbɔli ni mara seginni so minisiri Général de brigade Issa Ousmana Kulubali ale fɛ ale kɔni i sen don balodi baarabala dosoloka sugu o kɔni o kɔnɔ n'o dosolo tɔgɔla sugu ye min baaraw kɛra arabado marisi kalo tile 11 san 2026 ka ɲɛsin maa ɲagatali olu ma minnu ye kasara sɔrɔ julaw kɔni na Medinakura sugu ale jeninen o kɔfɛ ni balo kɔfɛlen kɔni tun bɛ tali kɛ balo suguya 3,000 ɲɔgɔnna o bonyako la malo ale kilo 25 sukaro kilo 25 bɔrɔ 1,000 ni ka taa se tulu ale litiri 5 bidon o 1,000 ɲɔgɔnna o bonyako ma ko ni dabɔra ka kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin jula cɛmaw ani musomaw ma minnu kɔni kasarala Medinakura sugu ale jenini o kɔfɛ février kalo tile 8 tɛmɛnen san 2026 ni kɔni senfɛ min bɛ tali kɛ mara cɛbɔli ni mara seginni so minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko a b'a ɲini Mali cakɛda ko ni jula ko kɔni o tɔgɔlasoba fɛ u ka nin kɔni dɛmɛ ta ka di ma kasarabatɔw kɔni ma teliya la wa k'a b'a ɲini u fɛ u ka nin balo kɔni o tila a sɔrɔbagaw ni ɲɔgɔn cɛ yanni sunkalo kɔni o ka se a fori yɔrɔ la wa ko jamana ɲɛmaw kɔni minnu cɛsiri yaasa ka sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛ ka tasuma kasara in ale kun jɔnjɔn kelen o kɔni dɔn ani san 10 laban in na maa minnu kɔni kasarala tasuma kasaraw senfɛ olu lakodɔnni o baaraw. Lakana ko nasira kɔni o kibara fɛ Mali gurumasiri tabaw n'o bɛ tali kɛ force armée malienne na fama olu kɔni sera ka dansigi fariyan walemaw olu ka jagoya waleya dansɔgɔko dɔw kɔni olu caman na jafara be ale kɔni o dancɛ o kɔni na ka sanu nasira ye gurumasiri tabaw kunnasigi maa ɲɛma n'o ye chef état-major des armées ye ko a bɛ faso jamana dɔnniya k'a fɔ ko ka sanga ni jamana kuru kara fan bɛɛ lajɛlen kɔni o la kɔlɔsili ni a lakanani wulikajɔ baaraw kɔni o nasira ye ko Mali gurumasiri tabaw ka sanakulu n'o ye vecteur aérien ye ko kɔni ye baara ɲumanba kɔni o kɛ tarata tɛmɛnen min bɛnna marisi kalo tile 10 ma san 2026 o min kɛra ni fariyan wale kulu dɔw kɔni olu sumalen ni ka a susu u kunna min kɛra jafara be ale worodugu ni kayanka o ni ɲɔgɔn cɛla la kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna bonyako o furancɛ o kɔnɔna la ila k'a fɔ ko ni fariyan wale kɛla kulu kɔni k'u tun bɛ k'u kunda jafara be ale kɔni o dugu kɔnɔna de kɔni kan ni ŋaniya min ye o de ka taa tɔɔrɔya dansɔgɔ waleya ta ka ɲɛsin dugudetɔn gansan olu ma wa ko ni fariyan walekɛla kulu cɛmarifatigi ninnu kɔni ko u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw bolofɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni jara ka bɔ baara la ɲɔgɔn fɛ ko siratigɛ kelen kɔni o fɛ min bɛ tali kɛ araba marisi kalo tile 11 san 2026 sɔgɔmada joona o kɔni fɛ ko fariyan walekɛla kulu dɔw kɔni ye binganiwaleya kɔni o si filɛ ka ɲɛsin Mali gurumasiri tabaw olu ka dagaro dɔ kɔni o ma n'o ye kan ye Gawuka olu fɛ yen nɔ min kɔni o kɛra obili ni drone kamikaze ye n'o bɛ bolola drone dilannen mugufuruntama o kɔni o kɔfɔ o min kɔni senfɛ yɛrɛ k'a fɔ ko nin kasara ma kɛ sababu ye ka maa kɔni bɔnɛ ani na janko bolofɛn caman olu ka sɔrɔ ka tiɲɛ wa ko sɛgɛsɛgɛli kɔni dalen no yaasa k'a dɔn ni kasara kɔni a ye maa wɛrɛw kɔni olu sɔrɔ kan kɔni ale kɔ kan wa ko nɔbɔli jɛkulu kɔni bilala sen kan a nɔgɔni na yaasa cogo min na ka maajugu kɔni olu nɔbɔ wa ko min bɛ tali kɛ maanifu ni o bolofɛnw kɔni o lakanani baaraw ko gurumasiri tabaw kɔni b'u cɛsirila o baaraw fɛ. Kɔkan kibara kɔni o siratigɛ fɛ surandiso da jamana kan min bɛ tali kɛ drone kamikaze n'o ye bolola drone dilannen mugufuruntɔlama dɔ o kɔni ye kirinni kɛ ka ɲɛsin lakɔliso ni lapitaniso dɔw kɔni olu ma surandiso da o jamana kan min kɛra sababu ye ka maa 17 olu kɔni bɔnɛ u ni na ka tila ka maa 10 sigiyɔrɔma caman olu kɔni sɔrɔ ka joki a waleya kɔni kɛra araba marisi kalo tile 11 san 2026 ni kɔni maa joginw na lɔgɔkaramɔgɔw bɛ a la ka taa se kɛnɛya faw ni lɔgɔlidenw olu kɔni ma. Congo RDC o jamana kan u ka marabolo min bɛ ko Beni ale dugu min bɛ n'a fɔ ma ko Mavivi o pankuru jigin kɛnɛ kɔni ye tasuma kasara kɔni o sɔrɔ a kɔni tasuma kasara kɔni o wulila u ka maa kunbɛn yɔrɔ
o kɔni jabala o kɔnɔna na yɔrɔ min dugutagadenw kɔni olu bɛ la kodɔ yen nɔ ni k'u tɔgɔ kɔni o sɛbɛn a tasuma kasara in kɛra kununko araba marisikalo tile 11 sanba 2026 a tasuma kasara in kɔni kɛra sababu ye ni maa bisimila yɔrɔ min ni a fan bɛɛ kɔni jɔlen don ni yiriso kɔni olu ye o kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni mɛnɛna ka ban a nuguni o bɛɛ lajɛlen na wa bɛna ta min bɛ tali kɛ Beni ale mara ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ ka hakilisigi kuma o fɔ dugudenw ye ko baaraw kɔni olu bɛ tɛmɛ u tɛmɛcogoya kɔrɔ o sira fɛ wa ko Mavivi n'o bɛ tali kɛ Beni ale marabolo kofɔlen ye ko ale don sira sanfɛ sira fɛ ko o ye sira kelen dɔrɔn de n'o ye sanfɛ sira in ye wa ko ni tasuma kasara bɛna kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya don dugudenw olu ka taa ni ka segin ni u ka da dumuni olu sɔrɔli ko nasira o siratigɛ fɛ Maliba TV jabarani filɛbaw ni ne kɛra aw garisɛgɛ ka bi kunnafoni sentelima o kɛnɛ kan a k'an bolo diɲɛ waati wɛrɛ